Ami aw fo ka waleɲuman dɔ ko aw bisimila Sherifla TV bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan min bi walawalali kɛ aw ye Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan. N b'a fɔ yan ko nin ye a kuma selen ye ka daminɛ ni silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ka ɲɔgɔnkunbɛba ye congrès ordinaire tako sabanan san 5 o san 5 ale bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ. O baaraw n'u donna ka bɛn ni sebere mai kalo tile 5 ye Amdalaye ACI 2000 Palais des Sports la min senfɛ maa ɲɛma caman olu kunbɛ kɛnɛ ka dakun ye fɛn min ye o ye silamɛya diinɛ a labaarali wale kelen a ka cɛsiriw bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni yiriwali yɛrɛ fana ye hadamadenya la. O ye la saine compréhension de l'islam au service du développement dakun ye o de ye. maa ɲɛma caman kunbɛ kɛnɛ ka min kɛra Mali silamɛya diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyada Sherif Usman Madana Haidara ka bonyaw kɔnɔ. An ka maa minnu kunbɛ kɛnɛ ka Usman Zogore n'a ka jatala Fuseni Keyita an ka jɛ ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru u ka ni ladala kɔngɛrɛ tako sabanan baaraw daminɛ la ni kuranɛ kalan de sigiba do mun bɛ to ka boloda san 5 kɔnɔ siɲɛ 1 wa ka laɲini de ka tɔn ka kungilennabaw k'olu jalatigɛ ka tɔn ka ɲɛmayaso bila sen kan ani sɛgɛsɛgɛlikɛ jɛkulu ka yɛlɛmaw don tɔn taabolo a n'a sariyaw la. A kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen kɔngɛrɛ labɛnnikɛ jɛkulu maa ɲɛmaa bolo baara ninnu bolodalen d'u fɛ togoya min na a ka da se o ma. Ni ɲinanta dakun bɛ tali kɛ alisilamɛya diinɛ faamuko ɲuman o ka se ka kɛ ɲɛta ani yiriwa siraw ye. San 5 Ansarudini bɛ congrès ba dɔ de organiser yaasa ka an ka baaraw jateminɛ. San 5 tɛmɛnen gɛlɛya minnu bɛ an ka baara kɔnɔ ani hakilinaba minnu kan ka na pour que ka ɲɛtagabaw sabati. Voilà, donc san 5 o san 5 an b'o baara in de kɛ. An ka tɔn in a denw bɛ Mali fan bɛɛ fɛ. U bɛ région bɛɛ la, u bɛ cercle bɛɛ la. U bɛɛ de bɛ délégués de choisi. O délégués ninnu bɛ na an bɛ jɛ ka baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ. Bon n'i ye ɲinanta in ta nin y'an siɲɛ sabanan de. Voilà, fɔlɔfɔlɔ kɛra 2008, a filanan kɛra 2013, nin y'a sabanan ye n'o ye 2018 ye. Bon 2018 na an bɛ ka baara kɛ atelier 7 de b'an bolo. Voilà, atelier 7 in bɛɛ ye ka jateminɛ kɛ association yɛrɛ yɛlɛma jumɛnw de kan ka k'a kɔnɔ, wariw bɛ sɔrɔ cogo jumɛn na, baaradaw bɛ sabati cogo jumɛn na, ani bureau kura mɔgɔw bɛ ta cogo jumɛn na, ani san 5 kura nata in mana mun kan ka di bureau kura mɔgɔw ma u ka baara k'o kɔnɔ. Voilà, an ka ni congrès in bɛ o baara in de kan. Ni san 5 sigi mun sera ka maa caman kafo kɛnɛ kelen kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ka bolofara mun bɛ n'o ye section ani sous section ye olu ka cidenw n'u bɔlen don jamana fan bɛɛ kɔnɔ ka na olu kɛrɛfɛ maaba wɛrɛw yera ye i n'a fɔ an ka jamana faaba a dugulenw tɔn minnu sigilen don alisilamɛya diinɛ dɛmɛli kama ani kɛnɛ in sigira sigida mun yɛrɛ la olu maa ɲɛmaw n'o ye sigida 4nan ye. An bɛ jama fo ka jama bɛɛ waleɲuman dɔn ka an karamɔgɔ fo a Seydi Sherif Usman Madani Haidara k'a fɔ k'a barikada sija ani kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'a di a n'a ka denbaya ma. An b'an karamɔgɔ in fo dante an karamɔgɔ in na ka kɔngɛrɛ jama bɛɛ fo maa o maa se ye si yɛrɛ se an ka kɛnɛ in kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn. Ni n ko anw n ka mɛn groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma an ye tɔn 200 ani caman de ye minnu farala ɲɔgɔn kan ni Usman Madani Haidara ka hakilila ɲuman ye a n'a ka ŋaniya ɲuman ka taa wuli ka don an kan a yɛrɛ de ye sabara don a sen la ka taa don an kan an ka duw kɔnɔ k'a fɔ he an ka fara ɲɔgɔn kan an ka fara ɲɔgɔn kan an ka diinɛ kumabɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka hasidiya dabila an ka fara ɲɔgɔn kan an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jamana taga o de y'an fara ɲɔgɔn kan k'an bolo da kuranɛ kan k'an kale Ala ye Usman Madani Haidara an t'i janfa wa i yɛrɛ t'an janfa o de ye groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ye. Aw minnu ye Ansaru ye an ka dulonba ye aw de ye groupement gili ye Ansarudine de ye donc n'o ka congrès bɛ yen an ti kɛ fitiri wale ye an bɛna jɔ kɛnɛ kan ka barikada k'aw ye ka dugawu k'aw ye ka Ala deli Ansarudine Ala ka barika don a la. An ko ni Haidara kuma na Mali la an ka miiri
jogow kun bɛ kɛ cogo di yani Haidara ka na jogow kun bɛ cogo di yani Haidara ka na wa ni Haidara kuma na jogow kun bɛ kɛ cogo di ɲɛmayaso kɔrɔ min ye baara kɛ san 5 kɔnɔ n'u ka président nɛnkun ye u y'a jira k'a fɔ u labɛnnen don su ani tile tɔn ka baara ye an'u ka mara kɔnɔna na yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ma se ka ɲɛ u bolo k'u bɛ yafa ɲini kɛ aw ye jɔyɔrɔ min kalifa an na k'a daminɛ 2013 ka na se bi ma aw y'an bila la n'o y'aw ka baarakɛdenya ye ka tila ka tugu an nɔfɛ k'an dɛmɛ ni hakilila ɲumanw ye fo ka na se bi ma an b'o foli kɛ aw ye an'o barikada an bɛ an karamɔgɔ fo n'o ye a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara sabali caman tigi an b'a ɲini a fɛ a ka yafa ma baara minnu kalifara an na fili camanw b'a la a ka di an ye min ka di ale an ka se k'o de kɛ mɛ minnu ma se ka kɛ an ka faamu dɔgɔya kama a n'an ka jɔnya kama a k'o yafa an ye an b'a fɔ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an ka jamana minisiri min ka baaraw bɛ ɲɛsin diinɛko ani batoko koɲɛ ɲɛnabɔli ma a ye a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara a fo a ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri la o mun bɛ ka kɛ sababu ye bi alisilamɛya diinɛ ka ɲɛtaw d'a ma ani ka kɛ sababu ye ka jamana fɛnɛ jɔ congrès thème Islam sain et développement hakili la k'a ye ko diina ɲɛmɔgɔ Ansar Dine groupe Ousmane Madani Haidara n'a ka kalandenw ye nin hakilina sɔrɔ a b'a to jigiya bɛ kɛ mɔgɔ ye jamana kɔnɔ ne min ye diina ko kuma minisiri lasebaga ye a bɛ ne yɛrɛ sewa Islam sain bɛ na ni o de ye donc ka Ansar Dine fo o hakilina tali la o Islam sain de b'a to développement bɛ kɛ bari ni bɛɛ y'i jɔyɔrɔ fa tilennenya ani ala ɲɛsiranya la dusukun kɔnɔ développement bɛ kɛ donc ka aw fo aw ka nin thème tali la filanan o ye jamanakuntigi El Hadji Ibrahim Boubacar Keita Mali silamɛ diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru kungilenna a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara a ye alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru fo u ye jɔli baara minnu kɛ ani dɛmɛ minnu bɛ ka boloda u fɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ n'u ka sew ka dɔgɔ alisilamɛya diinɛ tɔgɔ la kɛnɛ kɔnɔ sanga dɔ fɛnɛ taara ka se ka ja dɔw bɔ ja minnu bɛ karamɔgɔ Haidara a ka kow daminɛna cogoya min na ani baaraba minnu sera ka kɛ alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru fɛ ka maaw ladɔnniya o la an bɛ to kɛnɛ kɔnɔ Palais des Sports la Amdalaye ACI 2000 la ka ɲɛmada Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ka dantigɛliw fɛ dakuruɲa fitininin bɛ ne bolo dɔrɔn o ye ka Ansaru fo ka Ansaru barikada k'u waleɲuman dɔn u ka nin baara in n bɛ dugawu k'u ye gundo ni bange bɛɛ la ala k'u bɛɛ sababu ma foli ni dugawu ye mun ye u y'u karamɔgɔw wasa u y'a kunna wolo an faso jamana Mali an bɛ se ka kuma yan an wasolen bɛ kuma yan an wasalen bɛ kuma an y'a fɔ siɲɛ caman yanni k'i faso ɲininka ko a ye mun k'i ye e ka kan k'i yɛrɛ ɲininka de ko n ye mun kɛ n faso ye Ansaru a ni ce kɛlɛ wulila kɔrɔn fɛ mɔgɔw carina u taara sous-région na an ka kɛrɛfɛ jamana bɛɛ la maliyɛnw kɔni u siranna saya ɲɛ dɔw fagara mɛ dɔw sera ka boli minnu sera ka boli a fɔra an ye k'u degunnen don ne ye Ansaru ɲɛmɔgɔw wele
n ko silamɛya tɛ misiri kɔnɔna dama ye silamɛya n'i baden sɛgɛnna i b'a dɛmɛ i bɛ se min na mɔgɔ minnu réfugiera ka bɔ Mali kɔnɔ maliyɛnw don ka fara a kan an fa adamadenw don u kamana gannen don an kɔni bɛ sunɔgɔ an ka so an denw cɛla mais an kan k'a dɔn minnu fana bolila u bɔra denbaya dɔw de cɛla an kana ɲinɛ u kɔ ne tɛ gouvernement ye Ansaru tɛ gouvernement ye mais an ye silamɛ ye an dalen bɛ an ka Ala la an y'a dɔn sini bɛ se n ko Ansaru ɲɛmɔgɔw ma n'a bɛ se ka min kɛ a y'a fɔ Ansaru ye u k'a bɔ a balimaw a k'u dɛmɛ une semaine président nana 1,100,000 ani 1,10,000 kɔ ani 1,18,000 1,100,000 ani 1,18,000 u nana k'u b'a di ne ma ne ko non a ti di ne ma a yɛrɛ de b'a lajɛ an balima minnu degunnen don yɔrɔ dogolenw tɛ Mauritanie Burkina Niger n'a bɛ se ka min k'u ye a b'a kɛ Eremɔrɔku a filimu bi yan u m'a projecté ni kun bɔra nin kalama a kun kan ka k'a la jamana in k'a dɔn ko cɛ dɔw ye duloki bɔ muso dɔw ye duloki bɔ ka sɔrɔ u ti sara ta gouvernement na n'i ye Eremɔrɔku poussé tɔ ye Mauritanie cɛcɛn mugu la ji kɔnɔ k'o bɛ taa di réfugiés ma an t'u dɔn yɛrɛ an t'a dɔn min tɔgɔ ye min ye mais an b'a dɔn maliyɛnw don Ansaru aw bɛ se ka waso a faso kɔnɔ yan aw y'o kɛ silamɛya tɔgɔ la ji wulila Bankɔni na ka sow ci maa fɔlɔ min ye wari fara ɲɔgɔn kan ka na k'a di mairie ma k'u tulo ma gɛn Ansaru don fo ka taa se so dɔw jɔli ma ko kerecɛnw ka so don n ko a y'a daminɛ kerecɛnw ka so la ni bɔyini bi yan fini min labɛnna ka taa di u ma fini 800 ani kɔ Ansaru de y'o di Ansaru Ala k'aw sara n t'aw fɔ Hayidara ye n b'aw fɔ aw faso de ne y'aw wele a ka Ala ka so jɔ a kɛra kɔnɔ misiri don kalo kelen an ye joli sɔrɔ miliyari 1 ani kɔ n ko ne ka so tɛ Ala ka so tɛ Ala ka so min a b'o miiri ko misiri o tɛ a ye dɔgɔtɔrɔso jɔ Mali ye fantan jamana ye fantanw ka se ka furakɛ n'i b'i disi gosi ni silamɛya ye i b'i disi gosi n'a jogo n'a baara de ye nka an fɔ ye anw m'o fara silamɛw kan el muallam ka kuma du i da ka wari d'i ma taa nin fɔ la anw ko Ala ni kira ko di nka ka wari minɛ ka na kuma anw m'an ka diinɛ ɲininkali kɛyɔrɔ dɔn o tigiw la silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ka congrès ordinaire ta ko sabana kɛnɛ ka Bamakɔ tu tigɛbaw ni o ye Turew ni Ɲarew ni Darabew ye ka taa se diinɛ ɲɛmɔgɔw ma olu bɛɛ lajɛlen ye kuma ta ka bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ma u ka cɛsiribaw ni wilikajɔw la ni cakɛdaw cokoli ye min bɛ se k'a to dɔ bɛ se bɔ baarantanya na u ye o bonyamasegin kelen ta ka ɲɛsin a Seyida Sherif Usmani Madani Hayidara fɛnɛ ma a ka cɛsiribaw la jamana a bɛ se ka basigi ka kolo suma cogo min an ka jɛ ka ɲɛmada olu dɔw ka dantigɛliw fɛ halibi anw b'a jigiya congrès min filɛ nin ye congrès n'a fɔra ko congrès kɛ ko tɔndenw kana an ka sikafɔ kɛ sikafɔ min bɛ taa wolo mun na a bɛ taa wolo an ka bɛn kuma fɔ ani yɛrɛ ɲɔgɔn cɛ an ka baara bɛ ka taa taabolo min na an k'o fana filɛ an sera ka mun k'a la san 5 tɛmɛnen an tun ye mun de bolo da n'an dɛsɛra k'o kɛ musakako fan fɛ o miiriya fan fɛ o kɛnɛyako fan fɛ o moyen wɛrɛw fan fɛ o ka jateminɛ kɛ nin bɛɛ lajɛlen na donc an b'a jigiya congrès min bɛna kɛ congrès min ka kɛ nin ye congrès bɛna wolo
hakila de la hakila min bɛ Mali ka bɛn k'a sabati ka taa ɲɛfɛ hakila min b'a to an bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana in k'a lakana ka jamana sécuriser hakila min b'a to n'i ko développement min b'a to kɛnɛya o ka sabati jamana kɔnɔ min b'a to kalan ka sabati jamana kɔnɔ min b'a to dun ka fa o ka sabati jamana kɔnɔ min b'a to fana adamadenw tun ka ku ɲɔgɔn na nɔgɔw ka ku ɲɔgɔn na fɛn minnu tɛmɛna jamana in kɔnɔ waati tɛmɛnlenw na an ka ɲinɛ olu kɔ an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn minɛ n'a bɛ fɔ o ma réconciliation nin bɛna wolo mun na a bɛna wolo ko belebeleba la Mali bɛna don lahalaya min kɔnɔ sisan n'o y'an ka élection ye a n'an bɛ samina don ni gɛlɛya minnu na k'a kun cɛ ka dugawu kɛ walasa élection ninnu bɛ se ka kɛ hakilisigi ni basigi kɔnɔ n'o kɛra mɔgɔ o mɔgɔ ye Ala ka mɔgɔ sigi jamana in kun kan a ka mɔgɔ sabati jamana in kun kan jamana ka hɛrɛ ni jamana ka lafiya bɛ min kɔnɔ an taara y'an ka tɔn de an dun bɛ jɛ fɛn bɛɛ la kɛ sɔrɔ groupement kɔnɔna don IJMA kɔnɔna don haut conseil kɔnɔna don Mali diinɛ baara fan o fan an taara cɛw b'a la su an b'a la tile finalement hali t'an dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na bilen Seydou Soumana Hadara a sera k'i kama da a kɛra kɔnɔba ye min y'a kama dayɛlɛ ka se ka Mali diinɛ baarakɛla bɛɛ don a kɔnɔ donc finalement bɛɛ kɛra fan bɛɛ kelen kɔnɔ hali couleur di tɔn ni ɲɔgɔn cɛ ni maa yɛrɛ min m'a f'i ye i t'o don a ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ bɔ ale ka sagesse n'a ka kodɔn na a n'a sera ka jama in bɛɛ mara cogo min donc an taara ka congrès nin y'an ka ko de ye an bɛ Ala deli a donna hɛrɛ la cogo min parce que congrès bɛ tɔn yakubaya ka tɔn texte yɛlɛma ka ni kura don tɔɔrɔ ka joli kura don tɔn na walasa ka bɛn san 5 nata baaraw ma donc madame ni ansar bɛ fanga sɔrɔ ni congrès fanga o fanga di ansar ma o ye Mali silamɛ bɛɛ kelen k'o fanga sɔrɔ Mali silamɛ fana y'o fanga sɔrɔ jɛ silamɛ y'o fanga sɔrɔ alhamdulillah nin ye silamɛya ka kunkɔrɔtaba de bi nin ye silamɛya ka waso fɛn de bi ka da ka ne mɔgɔ sɔrɔla silamɛ dugu kɔnɔ janko Mali mɔgɔ min bɛ se ka silamɛya ka kunkɔrɔta ka kuma ni silamɛw tɔgɔ ye fɛn min silamɛw ka bɛn n'u ka keleya ye ka wuli k'i jɔ o la jogo ani ladabu bɛ se ka basigi cogo min na jamana kɔnɔ vraiment an tɛ se ka foyi fɔ nin bɛ anw hakili jigin kira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a ka wuli ka jɛw la ka da ka baara daminɛ sɛngɛ la nka Ala ye layidu ta ye madame bɛ ka ni Ala dɛmɛ ni Ala ne tɛ b'i kɔkɔrɔ o tuma an y'o de an ka sirifukɛ la k'a fɔ a y'o layidu ta ni Ala cɛ Ala fɛnɛ y'o faga ko wala yansurana Allah man yansuru ko Ala fɛnɛ kalila mɔgɔ mɔgɔ n'i ko k'i bɛ ale Ala dɛmɛ fo ale Ala k'i dɛmɛ a ye baara daminɛ a donna mɔgɔ ma a ko ɲɛnama jate nka a ye wele kɛ taa fɛn min na ko bɛɛ bɛ baw de ma hali silamɛya bɛna don min na Ala sɔnna taala ye kira wele de k'a ka magankaw a k'u jugu dɔn ka sɔrɔ ka wele ka na diinɛ ma silamɛya la donc Cherif Soumana Madani Haidara Allahu yahfazu Ala k'a kɔlɔsi a na ni o de ka jugu kuma fɔ alhamdulillah mɔgɔ y'a nafa ye bi o la bonya bɛ segin a ma k'a fɔ ani bonya ka kan ani ɲɛmɔgɔya ka kan bon hasali ni nana ni silamɛya kɛcogo kura silamɛya pratique cogo kura ani silamɛya taabolo kura a nana o hakilina min di jamana kɔnɔ k'a dɔn ko silamɛya i bɛ sun i bɛ seli mais o kɔfɛ ko silamɛya baara dɔrɔn pe olu ka silamɛya sigilen don baara dɔrɔn pe ko silamɛya kan ka baara de kɛ k'i yɛrɛ nafa k'i balimaw nafa k'i silamɛ ɲɔgɔn nafa a jaw présidentera bon a yɛrɛ y'a jɔ dɔgɔtɔrɔsow b'a la sirabaw b'a la furuw b'a la fɛn bɛɛ b'a la donc franchement an b'a fɔ Ala ma alhamdulillah le fait que u nana ni hakilina kura ye ka na o yira mɔgɔw la k'a fɔ i ka sun i ka seli d'accord mais i ka baara fɛnɛ kɛ ko o de ye silamɛ yɛrɛ guloma yɛrɛ ye baara caman kɛra san 5 in kɔnɔ silamɛya dɛmɛtɔ ansaru fɛ o dɔ ye Sherifla TV jabarani cokoli ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o lasɔrɔ cogo min o tɛmɛnen kɔfɛ min ye lajɛkɛso ye o jɔra gafe sɛbɛnnen bayɛlɛmali o fɛnɛ ni o ye imprimerie ye o fɛnɛ jɔra silamɛya dɛmɛtɔ ansaru fɛ maa minnu ni olu kɔni sera ka kunnafoni dɔw di olu kunga o ye bureau min ni o bɔtɔ don ɲɛmaa minnu ni olu ye fanga ta ayiwa san 2013 ka na se sisan mɔ ni o ye Moribo Jalo ani a baarakɛɲɔgɔnw ye olu sera ka laseli dɔw kɛ an ye an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ ayiwa alhamdulillah baara caman bolo dara baara minnu bolo dala télévision ko tun b'a la u y'o ɲini an fɛ comme u m'a fɔ national k'a kɛ mais u y'o yira k'a fɔ fadi ko kɛ mais Ala sɔnna comme n'a fɔra fadi national faralen ɲɔgɔn kan o de ye fadi ye donc bureau national y'a laɲini international fɛ an ka se k'o réaliser Ala sɔnna télévision so ko o sigira sen kan u ye salle de réunion ko ɲini o tun bɛ tɛmɛnen ninnu na Ala kɔni sɔnna o fana dɔ kɛr'o la an ye salle de réunion dɔ jɔ hali ni a nombre ma fɔlen bɔ parce que 3000 places de tun fɔra mais nationalement anw ye salle de réunion dɔ sigi jɔ imprimerie ko n'o ye baarako fana ye an y'o fana sigi sen kan imprimerie fana sigira sen kan ole kɔfɛ fana an ye ji dilanyɔrɔ dɔ fana bila sen kan n'o ye reconditionnement d'eau potable an y'o dɔ bila sen kan
k'o machine san k'o fana baaraw sigi sen kan alhamdulillah an kɔni baara fɔlɔw na caman kɛra la an ye foro fana sigi sen kan n'o ye malo foro 200 hectares an y'o fana bila sen kan o fana papier ko bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔra o tɔ tora o aménagement dɔrɔn ye donc an kɔni sera ka baara minnu kɛ o ye ninnu ye kɛlen minnu fɔra n'o ma se ka kɛ n'o yera o tɛna tɛmɛ 1 ou 2 kan donc an kɔni sera ka caman kɛ mais anw ka kɛlen tɛ minnu tuguna an kɔfɛ ka layiru fana ta an ye k'a fɔ u b'an dɛmɛ donc olu de ka an bɛɛ lajɛlen y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka baara in de kɛ donc tɔnden bɛɛ lajɛlen bɛ fo o baara kɛlen in de la vraiment bi an nuso ka di fo ka s'a dan na parce que baara min kalifara ma san 5 lo san 5 tɛ tile 5 ye ni ala sɔnna k'o baara kun cɛ hɛrɛ la a n'a ka jamaw u bɛnna kelen ma baara o baara kalifara ma Mali kɔnɔ yan o y'a kɛ min kalifara ma international fana fɛ o y'a kɛ Modibo le b'anw représenté international la yan parce que CIP ye jamanaw président fara ni ɲɔgɔn kan nka ale de bɛ karamɔgɔ gɛrɛfɛ yan bon ka nin san 5 kɛ karamɔgɔ gɛrɛfɛ ka nin baara bɛɛ kɛ bureau international tɔgɔra vraiment ka taa se bi loni ma an bɛ ala le fo ka ala barika la ka yafa caman ɲini an karamɔgɔ fɛ fulu minnu sɔrɔla an balimakɛ fɛ nin baara ninnu kɔnɔ ani anw yɛrɛ fɛ k'o yafaw ɲini karamɔgɔ fɛ ka dugawu ɲini karamɔgɔ fɛ a k'a kɛ anw ye sijan ani kɛnɛ ani lafiya la ka ɲini ala fɛ mɔgɔ minnu fana bɛna ta ka bila Mali kunna san 5 wɛrɛ bɛna kalifa olu ma ka ɲini ala fɛ silamɛw ka hɛrɛ bɛ mɔgɔ min na k'o bila silamɛw ɲɛfɛ ala k'o kɛ. An balakaw fɛnɛ olu ma to kɔ silamɛya dɛmɛtɔ ansaruw ka ɲɔgɔnkunbɛ tako sabanan in na n'a ma ɲɛ k'a fɔ musobaw olu fura dama yera diinɛ baaraw la o tɛmɛnen kɔfɛ maa gale min donna silamɛya la ni o ye Kadijatulu Kubura ye a y'a ka kira dɛmɛ o bɛɛ lajɛlen b'a sɛmɛndiya k'a fɔ balakaw ni yɔrɔ man jɔ diinɛ dɛmɛni na o de kadira kɔnɔ an balaka ninnu minnu bɛ silamɛya dɛmɛtɔ ansar kɔnɔ u kɛmɛ ka wuli ka jɔbaw kɛ dɛmɛw minnu ni olu kan ka se ka kɛ ka min ye silamɛya diinɛ yɛrɛ ka kɔkɔrɔma don ni ka laban ka hadamadenya dilan u jɔyɔrɔ ka bɔ o la Alhamidu Badini ni Seydou Ɲare sera ka maa damadɔw sɔrɔ u la k'u ka dakuruɲɛ filafilaw sɔrɔ an ka jɛ ka ɲɛmadaw fɛ. Ayiwa ye ɲininka min na de an musow ni ko nisɔndiya baatɔ ma k'a ka tasuma fiyɛ n'a nunji m'a faga a daji b'a faga nisɔndiya min bɛ anw na bi ka nin jama in ye anw karamɔgɔ kɔ o ni anw yɛrɛ kɔ muso jama cɛ jama ka bɔ Mali seleke 4 bɛɛ la ka na ko an bɛna an ka kɔngere de kɛ o nisɔndiya se ka fɔ ka se a dada dɛ bɛɛ de nana Mali dugukuma dugumisɛn a bɛɛ mɔgɔ de biya bi aw yɛrɛ bɔra ka jaw ye sisan nin bɛɛ y'an karamɔgɔ ka sababu ɲuman de ye ansari ye baara min kɛ an wasalen don an kunkɔrɔ talen don an karamɔgɔ wasalen don a kunkɔrɔ talen don alhamdulillah ne nisɔndiyalen don bi fo ka s'a dan na bari nin congrès in bɛ organiser n'hakili la nin y'a tako sabanan ye ni laɲini tɛ fosi ye pour que ka se ka silamɛya diinɛ tiɲɛ yira mɔgɔw la ka yira ko silamɛya tɛ violence ye silamɛya ye paix de ye paix kisi de ye ka na bɛɛ lajɛlen ma que tu sois musulman ou non silamɛya nana pour que ka bɛɛ de lafiya donc ansar mɔgɔw ka baara u bɛ minnu na a dogolen tɛ mɔgɔ si la que ça soit Mali la ou bien Mali kɔ kan u bɛ baara caman de la u ye dɔgɔtɔrɔsow jɔ ka kalansow jɔ ka tila ka afim kɛ ani a n'a ɲɔgɔnna caman tɛ se k'a bɛɛ jate aw ye nka u bɛ baara min na ala ɲɛ bɛ a la an b'u fo dan tɛ foli min na an b'a ɲini ala fɛ ala k'u sara u b'u yɛrɛ ye baara de la parce que kira mana fosi wɛrɛ fɔ anw ɲɛna nin kɔ diinɛ in na donc an b'u fo dan tɛ foli min na an b'u encourager nin baara in na toujours u ka continuer nin baara in fɛ an bɛ ala sɔrɔ k'an to nin sira in de kan an b'an fa fo an'an karamɔgɔ Ased Sherif Usman Madani Haidara ale min kɛra nin sigi in yɛrɛ sababu ye an tɛ ɲinɛ a kɔ fiyewu. Walasa baaraw bɛ ɲɛ jɛkulu dɔ sigira Senga silamɛya dɛmɛtɔ ansaruw fɛ min ɲɛsinnen kun don ko labɛnni ma u k'a ma ko commission d'organisation o fɛnɛ kɛn kun bɛ ka jɛkulu mankanw sigi ka ɲɛsin a yafa dɔw ma i n'a fɔ kɛnɛya ko ka jateminɛ kɛ o ka nabaw ta fan fɛ ka taa se baloko ma ani bisimilaliko ɲumanw ni bolimafɛnw jɔyɔrɔ fo ka taa se lakana kow ma an ka jɛ ka o commission mankan ninnu ma ɲɛma dɔw ka kɔrɔfɔw lamɛn. Kɔngɛrɛ in kɛnɛ kan an ka baara ye a jiko de komi mɔgɔw bɔra yɔrɔ caman kana kɔngɛrɛ ko in na bon u mini ji u seliji ta ji
anu koliji fo ka taa se kuma dɔ u ka finiw koli u ma an bɛ o de kama bon pour le moment mɔgɔ min b'an bolo a bɛ se mɔgɔ an bɛ baara la ni mɔgɔ min ye bi mɔgɔ 100 ɲɔgɔn na mɔgɔ 40 muso mɔgɔ 60 cɛ an bɛ ji di mɔgɔw ma cogo min na yɔrɔw mana nɔgɔ an b'olu fana saniya o cogo kelen na. An ka yɔrɔ ye min ye baara la ka taa international la ka na fɔ national la baarakɛ minɛn fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye dumuni minɛnw ye ani te ni sukaro ani minifɛn tɔw an b'o de mara an ka baara ye o ye an bilani bɛ minɛn min kunna amisaru ta don tɔn ta de don quoi bon o ka lajɛ k'a mara ka ɲɛ o ka entretien k'a la ani ka pour que a bɛ se ka to magasin kɔnɔ ka labɛn ka ɲɛ cogo min na degun kana yara. Bon alhamdulillah komi jɛlatigɛ waati de ni fɛn min waati sera a bɛ wajibi o ka kɛ fɔlɔfɔlɔ mɔgɔw tun bɛ jɛ arajo ni telew de la kosɛbɛ mais nin jɛ laban in na surtout an fa jamana kɔnɔ n'o ye Mali ye a ka ca la mɔgɔ caman bɛ information ta réseaux sociaux de kan YouTube kan walima Facebook kan donc o kɔnɔna na an y'a lajɛ ka jɛkulu mun sigi tɔn kɔnɔ pour que kunnafoni ka se ka sɔrɔ hali si dilan ka dalen lafiya fɛnɛ kɔnɔna na an ye équipe installée n'o bɛ wele celle de communication o jɛkulu in kɔnɔ ne de bɛ réseaux sociaux kunna quoi. Anw ye akɛ mɔgɔw ye jama fɛn fɛn na anw de bi u bɛ bisimila ka si yɔrɔ ni ji d'u ma i k'a dɔn depuis 1er mai an ka jama commencera ka na donc fo kana se an yɔrɔ min na komi na fɔ bi vraiment jama bɔra Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ Ansar bɛ yɔrɔ yɔrɔ la Mali kɔnɔna la déléguéw la ka taa se délégué international ma donc ni o ye jamana wɛrɛw ye bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bon alhamdulillah degun foyi ma don an ka baara kɔnɔ parce que an y'o bisimila ka ɲɛ an mago tun bɛ laɲini mun na o fana sɔrɔla komi an bɛ dayɛlɛni kɛnɛ kan an ka jama bɛɛ sera ka kɛnɛ sɔrɔ parce que anw ta ye jama bɛ se ka ladon ka ɲɛ cogo min na. Ala ka ni sababu ye an bɛ congrès kɛnɛ de kan parking jɔyɔrɔ ye min ye mɔgɔ minnu bɛ na o kɛ na u ko bolofɛnw bila motow bila an b'a kɔlɔsi fo ka baara in ban baara mana ban heure o heure an pɛrɛlen don ni a kɔlɔsili ye a lakanani kama parce que n'i ko mɔgɔ kana moto bila ko lakanabaa t'a la i b'a sɔrɔ i sigilen bɛ salle kɔnɔ i bɛ réunion na mais hakili bɛ kɔfɛ directement ko an balolen kɔni to yen nɔ mɔgɔ bɛ salle kɔnɔ cogo ka baara kɛ o sago ma u ka lamɛnni kɛ o sago ma o lafiyalen an bɛ motow kɔrɔ fo ka taa se baara kuncɛli ma. Cafin ka jɔyɔrɔ ye mun ye an nalen baara la a télé minnu b'a kɔnɔ ka sièges sigi a kɔnɔ pour que mɔgɔw bɛ se ka na sɔrɔ sièges balen don dɔrɔn ka sigi a kɔnɔ an ka baara y'olu ye ani yɔrɔ minnu nɔgɔlen don k'o yɔrɔ furan ka jɛ mɔgɔ kana ladon nɔgɔ la an ka baara y'olu ye a kɔnɔ. Voilà nin kɛnɛ in kɔnɔ an jɔyɔrɔ ye min ye Ansar kɔnɔna na komi i b'a kalama Ansar dini jɛkulu de don silamɛya kɔnɔna la mɔgɔ bɛɛ b'a kɔnɔ dɔgɔtɔrɔw b'a la électricien b'a la maçon b'a la donc anw ta fan ye dɔgɔtɔrɔya baara de ye donc anw bi yan ni événement minnu bɛ yen mɔgɔ minnu bɛ jogin mɔgɔ minnu bɛ degun sɔrɔ événement kɔnɔna la ka se ka olu dɛmɛ kɛnɛya kɔnɔna la pour que k'u ka degun nɔgɔya u kan. An ka jɔyɔrɔ o ye restauration ye mɔgɔ bɛ na n'o ye dunanw ye u ka se k'u kɔnɔ fa u lafiyalen bon an ka baara tagabolo la dumuni qualité o qualité a bɛɛ b'an fɛ k'a daminɛ to la ka se basi ma ka se seri ma mɔni ka na se jɛgɛ sogo i bɛ miiri dumuni o dumuni na farafinna ani tubabu la a bɛɛ labɛnnen b'an bolo. Kɛnɛ in kan politiki ɲɛmaw olu fana kun bɛ yen ka wale ɲuman dɔn ni bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ma Palais des Sports la Amdalaye ACI 2000 u ka cɛsiriw ni baarabakɛlaw na yiriwali nasiraw ka baaradaw minnu sigira sen kan u fɛ u ye fɛn minnu sɔrɔ ka lase an ka jɛ ka ɲɛmada o fɛ Amadu Jalo n'a ka jatala Ibrahima Kulubali ka kuma galamani na a bɛ lase Tata Ture fɛ. Bamako Palais des Sports fara ikoda kɔnɔ ni sibirido ka sanga ni Mali silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ka kɔngɛrɛ ta ko sabanan kɛnɛ ye mɔgɔ caman kun bɛ a kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana politikitɔn mɔgɔba caman kun bɛ a kɛnɛ kan daku min sugandira ka sanga ni ɲinan kɔngɛrɛ ye n'o ye thème ye a kɛra babu sen ye min n'a kanuna kosɛbɛ jama fɛ katuguni Ansari ye wulikajɔ min kɛ a ka cɛsiri kɔnɔna na Mali jamana kɔnɔ o kɛra waleya ye min n'a fora kosɛbɛ kanubagaw fɛ. Vraiment bien communicat conseil communal togola El Hadjarama Berté nu anga merba o togola vraiment nana jara en kosɛbɛ comme congrès ko ami do ko yalaba akuncha nyima ala ka di Ansar din ma yala sa jamana mi se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na ka yan bi sɔrɔ o ye kana Sumela Sise n'o ye n ka tɔn ɲɛmɔgɔ ye URD ɲɛmɔgɔ kana o nɔrɔ bila parce que a ma se ka yan sɔrɔ bi a kun bɛ taama la donc kana
kana a ka foli lase ansar a tɔndenw n'a tɔn ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma k'a ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen lase Usmane Sherif Madani Aidara ma a bɛ cɛsiri mun na jamana in ka se ka kala ɲɔgɔn na cogo min na jamana ka se ka basigi bɛn ka don jamana kɔnɔdenw ni ɲɔgɔn cɛ ka na o folikan lase n selen yan fana n ye jaw ye jaw minnu ye nimisi wasa kosɛbɛ k'a sababu kɛ n y'a ye k'a fɔ Ansardine wulikajɔ caman kɛ ka kalansow dayɛlɛ jamana kɔnɔ Bamako dɔrɔn tɛ région 6 fo 7 ɲɔgɔnna n y'o ye o jaw ye kalansow dayɛlɛla yɔrɔ minnu na dɔgɔtɔrɔsow dayɛlɛla cikɛyɔrɔw dayɛlɛla burudilanyɔrɔw dayɛlɛla nin bɛɛ ye wale minnu bɛ jamana bɔ nɔgɔ la sabu a bɛ denmisɛnw bɔ chômage la ani fana n ye mun ye congrès in a bɛna boli kibaru mun kan o ye diinɛ fɔko ɲuman ka baara kɛ n'o ye ka yiriwa kɛ o ye wale mun ka ɲi kosɛbɛ surtout bi an ɲɛ b'a la k'a fɔ maajuguw kɛlen bɛ ka nkalonjuguw ta ka da an ka diinɛ la fagaliw bɛ kɛla diɲɛ ɲɛfɛ ni diinɛ tɔgɔ ye ka sɔrɔ an ka diinɛ ye bɛn diinɛ de ye basigi diinɛ de don hinɛ diinɛ don ko to ɲɔgɔn tala diinɛ don o bɛɛ tɛ se ka ye diinɛ kɔnɔ ka tila ka walejuguw ye k'o nkalon da diinɛ la donc bi Ansar ɲɛmaaw k'a kanu ka se ka diinɛ fɔ ka ɲɛ k'a saniya ka ɲɛ mɔgɔw dusukun na k'a kɛ mɔgɔw taabolo ye wale ye n bɛ foli kɛ mun na ka Usmane Sherif Madani fo a ka cɛsiri la. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin kɛnɛ in bonyana ni seereyali camanw ye min ni association Ansardine y'o jɔyɔrɔw fa Mali jamana kɔnɔ wa n'a kɛra sababu ye ka jɔyɔrɔba fa Mali jamana yiriwa sabatiliw la wa a kɛra kumada ye politiki tɔn ɲɛmɔgɔw ma u ka foli ani waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin an fa ani an karamɔgɔ Seyid Sherif Usmane Madani Aidara ma silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛ jɔyɔrɔ ka fara groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛmɔgɔba kan a ka wuli ka jɔ a n'a ka cɛsiri kan ka ɲɛsin Mali jamana sɔrɔ ani yiriwa sabatili siraw ma. Association Ansardine International o ye baara min kɛ jamana ye Ala de bɛ se k'o sara o ye baara min kɛ silamɛya ye Ala de bɛ se ka o sara n'i y'a lajɛ olu de y'a daminɛ k'a yira maliyɛnw na k'a yira silamɛw la ko diinɛ ti ka wajulu dɔrɔn kɛ mais diinɛ ye fɛn ye fɛn min bɛ se ka yiriwali kɛ ka ɲɛsin jamana ma diinɛ ye fɛn min ye fɛn min bɛ se ka hinɛ lase o kumana dɛsɛbagatɔw ma o hukumu kɔnɔna na an ye dɔgɔtɔrɔsobaw ye Ansardine ye minnu jɔ Bamako kɔnɔ ani Bamako kɔ kan Mali kɔnɔna na an y'a ye an ka jamana gɛlɛya donna an ka jamana na san min na min ye san 2012 ye Ansardine International ye miliyɔn caman bɔ miliyɔn kɛmɛ caman ka a ɲɛsin maliyɛndenw gɛlɛya bɛ maliyɛndenw minnu na minnu bolila ka taa don an ka kɛrɛfɛ jamana ninnu la o tilala tuguni ka dɛmɛ caman lase an ka armée ma. U ye thème mun ta nin ye n'o ye thème islam sain et développement est un bon thème parce que silamɛya yɛrɛ de silamɛya bɛ taa au profit du développement i ma développement fɔ yɔrɔ min na i bɛ silamɛya fɔ yen nɔ i bɛ solidarité fɔ yen nɔ i bɛ cohésion fɔ yen nɔ donc o mun kɔnɔna la an b'a fɔ u bɛna baara mun daminɛ bi sur ce thème là est très important et que an b'a fɛ u ka kɛ ɲuman kɔnɔna la u ka kɛ ladiriya kɔnɔna la ni baara mun kun cɛra ni mun ye an b'a kɛ u ka kɛ baara ɲuman ye an b'a dɔn a bɛ kɛ baara ɲuman ye fana parce que a kalifalen don mɔgɔ min na mun y'a girisibile tɛ Cheikh Seyid Madani Aidara c'est l'éclaireur d'Ansardine International yelen ale de bɛ sira yir'u la u ma ta gansan wa se ka kɛ gansan ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin kɔnkɛrɛ tako sabanan kɛnɛ min n'a dayɛlɛnna a bɛna to sen na fo karidon mɛnkalo tile 6 Bamako Palais des Sports la. Hakili jagabɔ kɛnɛ min bɛ an ka jamana kɔnɔ ko cercle de réflexion et d'information pour la consolidation de la démocratie au Mali créé 2002 u ye kunnafoni di kɛnɛ sigi sen kan min senfɛ u ye da don u ka jateminɛ kɛlenw na kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna an ka jamana dugutigilakaw ka taa se ayiwa kindigikow ma u y'olu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ ka o da kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔ a kɛra kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ka bɛn ni sibiri mɛ kalo tile 5 ye maakɔrɔw tɔgɔla solani o ye maison des aînés ye Amdalayi ACI 2000 la Abdul Karimu Sakɔ ani Mohamed Traoré olu kun bɛ Sherifla TV Jabarani tɔgɔ la.
n'i ko dugu i ko dugutigi o hukumu kɔnɔna na CRI 2002 n'o ye cercle de réflexion et d'information pour la consolidation de la démocratie au Mali ale ye ɲɔgɔn lajɛra dɔ labɛn ani kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ u ye wulikajɔ kɛ jamana kɔnɔ baara minnu na dugutigiw ka koɲaw la min sɔrɔla o baaraw kɔnɔna k'o jaabi k'o bɔ k'o da kunnafoni lasela olu ka se k'a lase a seyɔrɔw la ka se k'a dɔn dugutigi hakɛ min bɛ jamana kɔnɔ ani dugutigi jumɛn de bɛ yen ni jamana kɛmɛ ka sariya sɛbɛn bɔ k'a d'i ma k'i ka dugutigiya k'o sɛbɛntiya kabini faaba kɔnɔ fo ka taa se togodaw la a dugutigiw bɛɛ lajɛlen ka se ka kodɔn jamana ɲɛmaaw fɛ walasa u jɔyɔrɔ ye min ye jamana kɔnɔ u ka se ka sabati k'o kɛ gafe ye k'o lase jamana ɲɛmaaw ma ani maa minnu fɛnɛ n'u bɛ baara kɛ o hukumu kɔnɔna na. Mun fɔra kɛnɛ kan an bɛ se k'a fɔ bonya kɛnɛ de don parce que an ye baara kɛ baara mun bɛ dugutigiw kun kan an ye gafe bɔ gafe mun kɔnɔ ni Segu dugutigiw bɛɛ ani Sikaso dugutigiw bɛɛ ani Mopti ni Bandiagara cercle dugutigiw bɛɛ b'a a kɔnɔ u sigiyɔrɔ u tɔgɔ u jamu u ka numéro de téléphone est-ce que papier min kan ka d'u ma mun b'a yira k'a fɔ o ye dugutigiya o b'u bolo o t'u bolo donc o bɛɛ de b'o o gafe kɔnɔ bon n'i ye gafe in kɔnɔna na kɛ i b'a ye k'a fɔ n'i y'a bɛɛ lajɛ k'a lajɛ i b'a sɔrɔ dugutigi tan o dugutigi tan mɔgɔ saba dɔrɔn de ka papier b'a bolo donc fo fɛɛrɛ ka kɛ u ka papier ka d'u ma ayiwa comme u yɛrɛ y'o ɲɛfɔ gouvernement ɲɛna u yɛrɛ y'a ɲɛfɔ président ɲɛna président ka visite min kɛra Segu ayiwa président yɛrɛ y'a yira k'a fɔ sisan il faut que dugutigi bɛɛ ka papier ka se ka d'a ma mankan tɛ dugutigi sigi la o dugutigiw ka papier ka d'a ma mankan bɛ dugutigi sigi la a ka dɔn mun mankan don fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ a la n'o fɛɛrɛ sɔrɔ la olu fana tɛ ka papier ka d'u ma donc gafe in bɔkun y'o ye a dɔn ka condition ye jumɛn ye fura jumɛn kan ka ɲini ka k'a la o fura kɛra sisan an bɛɛ de bɛ jɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ pour que u se k'u jɔyɔrɔ fa ɲa. dugutigiw jɔda min b'u la jamana baaraw la o tɛ fɛn ye min dogolen bɛ maa la ka se ka u ka baara k'o ɲɛ u bolo u ka se ka jamana ɲɛmaaw yɛrɛ dɛmɛ jamana baaraw la ka sɛbɛn bɔ a kelenkelenna bɛɛ lajɛlen a duguba n'a misɛmɛniw a bɛɛ lajɛlen dugutigi tɔgɔ ka y'a kɔnɔ a n'a jamu a n'a ka nɛgɛjuru sira jamana mako mana jɔ a la kuma o kuma a ka se ka lasɔrɔ teliya la n'a yɛrɛ mako bɛ jamana na waati o waati a ka se ka jamana lasɔrɔ teliya la nɛgɛjuru siraw sababuya la CRI 2002 u bɛ nin wulikajɔ la a bɛ waati bɔ. diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoni nasiraw kan kɔnɔwarikaw ka jamana ɲamakɔrɔ Laurent Kudu Gbagbo a n'a ka denmisɛnnin min bɛ bolo la diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka bɔgɔ jeninen ka Cour pénale internationale CPI Charles Blé Goudé u ka labasabaw kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ kalo caman kɛlen kɔfɛ ni o n'a ɲɔgɔnna dalilu jɔnjɔ ma se ka jɔ u kun kan k'a fɔ u kɛra maaw bɔnɛbaa ye u ni na kalata kɔfɛ man ka senfɛ ko k'a lajɛ u ka bila sa u kɔni kɛn bɛ k'o de kɛ u dalakan ye kiri ɲɛma minnu bɛ CPI la olu bɛna jateminɛni kɛ o de ko ye nkun ka don nataw la a kɔni mɛn bɛ ka ɲini lapasabaw fɛ a dɛsɛn bɛ ka ɲɛ sɔrɔ. Mauritanie jamana kɔnɔ kunnafoniw ye a jira k'a fɔ kalataw minnu kan ka kɛ wasadensigi kalataw ani mɛrisigi kalataw olu bɛ kɛ yanni jamanakuntigisigi kalata cɛ avril kalo la san 2019 nka kalata labɛnni jɛkulu kura min jɔkora ni o ye commission électorale nationale indépendante CENI ye fangasinamatɔ minnu lakodɔn bɛ kɛrɛnkɛrɛnniyana forum national pour la démocratie et l'unité olu kɛn bɛ k'a jira k'a fɔ u ti kalata labɛnni jɛkulu in lakodɔn barisabu ka d'a kan a ma segi sariya kɔnɔ. Ka dawulo ka fɔ bibi na min ye Gabon jamana ye ka bɛn ni juma mɛ kalo tile 4 ye u ye jamana ɲɛmaya so kura sɔrɔ gouvernement kura cokura ministre ɲɛma a laseginnen kɔfɛ a nɔna jamana ɲɛma Ali Bongo Odimba fɛ a ye ministrew sugandi ka yɛlɛma Bamado ministrew la a y'a barisabu ka da kan kɔni kɛra u taara u tilara ka segin kan na a y'a maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni kɛra maa kuraw ye ka don u manja u tɛmɛnen kɔfɛ jamana ɲɛma Ali Bongo Odimba a ye a lajɛ ka yɛlɛma dɔ fɛnɛ kɛ o ye an balakaw k'olu caya gouvernement kɔnɔ musolaka ni zabaden bɛɛ maa 40 na o b'a jira k'a fɔ n'i y'a sigi sigiyɔrɔma 3 a y'a ko kelen o sera ka sɔrɔ an balakaw la. Carikaw ka jamana ɲɛma Idrissa Déby Itno ka bɛn ni juma mɛ kalo tile 4 ye a ye kalata min ni o kan ka kɛ wasabilo kɔnɔ a y'a ni a bɛ tali kɛ fanga kun 4 na kun ka 4e république o cokura jamana kunnabaw Idrissa Déby Itno a ye ko in promulgué o kɔrɔ ye ko ka don bala o kuma na o b'a jira sa k'a fɔ a y'a don nataw kɔni na Cari jamana kɔni bi ye fanga kun 4 na de kɔnɔ nka fangasinamatɔw kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɔni ma jɛ ni a ye Cadi jamana ɲɛma Idrissa Déby Itno ye kuma ta k'a jira k'a fɔ fɔ maaw ka dɔn k'a fɔ nin ye Cadi kuraden nanen ye barisabu ka d'a kan ale b'a dɔn jɔngo a la dunninkojuguya kɛra bamanjiw
wale kele bama nyinguru olu ye faso nafolo du ko nga kaka don ka fo o nyona wore tna ke aye yelema chama mvo mino mina ke chadi kono do na tawla atna musala ka ke jamana furuba nafolo labara chogo kunga o debe danzigi bamananga kuna funu na minu varala nyonga kalase au ma kuna funi diso nyama ya sofe ka benini manye ka ufu ka wole nyimando maliko no ani maliko ka umenu ngia ngume ka nyamada ka nyeshin jabara numa wala safa mu yabise soro fe Sheriff Latif bamananga kuna funi na la sele wara oni mami minyonzoro ka fune bachili do yano cha kambe jian wati wore na la sonamu